Anga foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye. An ka bi musow ka kɛnɛ kan Malikura kɔnɔna na. An ye an balimamuso Marietu Diko de bisimila. Marietu ye muso ye min y'a ka baara don Dɔnko ani Segu dilanninw de kɔnɔ. Sabula a bɛ baara kɛ kɔɔri n'a bɛ yɛlɛma k'a kɛ finimugu ye ka tila ka n'a yɛlɛma k'a kɛ bɔgɔlanw ni fɛnw ye. K'o bɛ Mali yɛrɛ tariku kɔnɔ kosɛbɛ ka don a Dɔnko a n'a Segu kɔnɔna na. O yɛrɛ sababu kɔnɔna na tɔgɔw dara la. An bɛ don min na ko bi Marietu tɔgɔ ye tɔgɔ kelen de ye ka daminɛ Mali la farafinna gun kan kana se fo Nazarala fo kana se fo Ameriki. Marietu an ka foli b'i ye bisimila an ka kɛnɛ kan. Nga foli b'aw yɛrɛ ye. Ok, i ka baara sinsin fɛn minnu bɛ bɔ kɔɔri la k'a yɛlɛma k'a kɛ fini ye faso danfaniw ani bɔgɔlanw. Mun de kama e y'i sara ni danbe masirima fɛnw olu dilanni bila o kan? Kajetu n'i y'a ye ne ye faso danbe finiw ka ta ka kɛ n ka baara ye a diyara n ye de fɔlɔ. Ni kan baara de ne wolola la ka mɔ a la. Kɔɔri foro tun b'a n mamuso bolo an bɛ taa dɛmɛ k'a kari a b'a cogoya bɛɛ yira an na k'a cogoya fɔ an ye. Gesedalaw tun b'a bolo a bɛ gese da. Ne ba fana tun bɛ kalali kɛ so kɔnɔna na. Ne mamuso y'a yira an na k'a fɔ i danbe o de ka fisa ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye. N'i y'i danbe ta k'a da i ni kan i bɛ fɛn sɔrɔ a la i bɛ nɔ bɔ a la. O misali min n'a ye o di ne ma ne taara o sira de kan. Ok. N degera a la du kɔnɔ wajibi. Bɔgɔlan in i y'a don ba la fo ka tɔgɔ sɔrɔ a la. An b'a ye san o san duniya keleyatɔnba ka Dɔnko a n'a ka Segu cakɛda n'a bɛ wele ko UNESCO u bɛ ɲɔgɔn kan bɛɛ min kɛ ni Dɔnko ni Segu tigiw ye. I b'o kɛnɛ kan. An ye jate min fɛnɛ minɛ i bɛ baara min kɛ nin ta ka daminɛ na kabi kɔɔri sɛnɛyɔrɔ la musow bolo de b'a la ka na se fo a yɛlɛmali yɔrɔ baaraw ma ka na se fo bɔgɔlan yɛrɛ dilanni ma musow de bɛ a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. Marietu bɛ don min na ko Marietu ka yɔrɔ bonyana ɲɛ b'a la a y'a denmusonin 2 a y'olu bolo don baara in na. Marietu kɔrɔ de bɛ nin bɛɛ bolo e bɛ se ka mun fɔ ka da ninnu kan? Tiɲɛ de don Kajetu n'i ka jamana kanu b'i nin na parce que ne ye métis ye c'est vrai ne ye métis sugu min ye siya bɛɛ bɛ ne na tubabu b'a la maninka b'a la maraka b'a la fila b'a la Tɔnbɔkutu arabu o ye ne mamuso ye. Donc n'i yɛrɛ ne ye kalan kɛ ne ye baara kɛ institution baw la o institution baw o kelen min bɛ yan nɔ ni ne bɛ to ka taa n ka finiw yira olu la n'olu ye ne ka sira lajɛ n ka ko bɛ bonya u bolo o de la n ye bɔgɔlan ta k'a bila a bɛɛ bagi bɛɛ sanfɛ parce que bɔgɔlan i mana ladege yɔrɔ yɔrɔ i b'a sun ta Mali la de bɔgɔlan kun ye Mali de ye. Bɔgɔlan tɛ finimugu ye dɛ bɔgɔlan ye anw bɛnbaw ye tiɲɛ min di an ma n'an b'a da fini kan mɔgɔw b'a fɔ min ma technique de travail o ya an b'a dilan cogo min na ni bɔgɔ ni ji ye n'anw fana ka dugukolo tɛ dugukolo caman tɛ sɔn bɔgɔlan dilan ma parce que a jiriw bɛ bɔ anw de bara mais ne yɛrɛ ni kan fini o ye ne ni mamuso tun bɛ gese ni fale min parata ye n'a b'a da ka gese dalaw ma k'a da o ye ne ni kan fini ye nka bɔgɔlan ye ne ka jamana de ta ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Mali ta de don fo ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka nkalon tigɛ k'a da i yɛrɛ la o bɔlen kɔ a la n'an ye jɔnjɔnw kɛ tan n'an taara an ka dugu kuma ka da an da o la sɔsɔli t'o la. I ye jamana ka kuma fɔ jamana ko fɔ ni fɛn nin bɛ kuma de Mali de tɔgɔ la Mali bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ sisan aw ye artiste minnu ye aw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana. An bɛ Marietu ye a bɛ sigi kɛnɛbaw de kan ni Mali jamana tɔgɔw ye ka Mali jamana tɔgɔw kungo fɔ ka kumaw fɔ à travers Dɔnko ani Segu o bɛ mun de kɛ e Marietu la i bɛ se ka mun de fɔ an ye ka da o kan o sababuya kan mun o la ka baaraw senfɛ sabula n y'a ye hali sisan i tɔgɔ bɛ fɛn dɔ kɔnɔna la a bɛna kɛ fɛɛrɛ kɛnɛba de min kan ka sigi Faransi jamana kan. An bɛna min yira diɲɛ na sisan nɔ ni dugu 54 bɛ yen ani sigiyɔrɔ 170 dilen don mɔgɔw ma o ye diɲɛ dumuni ko an bɛna t'o de jɔnjɔn sigi sisan nɔ n'o tɔgɔ ko village international de la gastronomie ye ka dumuni dilan ka se yɔrɔ dɔ la ko n'i y'a dun i b'i nɛn kunu k'i da lankolon to o de jɔnjɔn sigilen don ani ka kuma diɲɛ balo cogo kan nka n'i y'a mɛn village o kɔrɔ sunkɔrɔla don dɛ an bɔra yɔrɔ min na o village ye diɲɛ bɛɛ dumuni de ye o diɲɛ bɛɛ dumuni o de jɔnjɔn 2019 ne nana la Mali de ye n bila ka na ka billet san ka diyan ka per diem diyan n ka n'a kɛ ambassade ye jɔyɔrɔ san mais ɲinan komi duguw ni ɲɔgɔn cɛ a ma nɔgɔn n'a ka nɔgɔn sabula hali du kɔnɔ den ni fa den ni ba bi kɛlɛ bi ban diɲɛnatigɛ ye min ye sisan an bɛɛ de fa kelen ba kelen kɛlɛ mana na kuma bɛ fɔ a b'a ban. Kumakan jumɛn de b'i bolo k'a lase Mali ma ani malidenw ani Mali faamaw n'a marabagaw bɛɛ lajɛlen ma ka kɛɲɛ ni bɛn taabolow ye? Culture de bɛ se ka kɛlɛ ban culture de bɛ se ka mɔgɔw la ɲina nka dumuni de ye bɛɛ jɛ ye n'i ma dumuni kɛ i bɛ sa i bɛ bana i bɛ sa donc o dumuni jɔnjɔn in na ne de y'a ɲini mɔgɔ man wele dɛ ne de y'a ɲini k'a fɔ ko ne bɛ fɛ n ye 2019 ta kɛ n bɛna nin ta kɛ u kana wari di yan wa wari tɛ n kun k'a d'u ma u ma sigiyɔrɔ
yɔrɔ di yan ko n ka défilé kɛ n'i ye dumuni ko lajɛ sisan ka bɔgɔlan ko lajɛ i b'a fɔ k'a bɛ sira jumɛn na Kajatu aw ka hakɛ to jɔn lankolon bɛ sigi ka dumuni kɛ n'i bɛ fini de don ka n'i sigi ka dumuni kɛ i bɛ dumuni kɛ fɛn minnu na tubabuw bara don farafinw bara don i bɛ fɛn dɔ de da dugu ma ka dumuni kɛ i bɛ so décorer de ka dumuni kɛ bɔgɔlan jɔyɔrɔ y'o ye donc ne bɛna yir'ula k'a fɔ art de table hali gabugu kɔnɔ restaurant baw la donc artisanat ni culture a jɔyɔrɔ bɛ dumuni ko